Mbalmaw ani ɲankuma aw bisimila an ka algorithmique cours la. Ni an ka video sabanan ye, ale kɔnɔna la an bɛna min kalan an k'o ma ko instruction conditionnelle. Instruction conditionnelle ale b'a to instruction kelen walima instruction dɔw kana se ka exécuter an ka algorithme fɛ tant que algorithme ma sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ an ka condition poselen ye tiɲɛ. N bɛna misali jɔnjɔn dɔ di aw ma sisan walasa aw ka faamuya sɔrɔ nin na. Ni téléphone m'aw bolo, a bɛ se k'a fɔ aw ka téléphone ye ni dugu jɛra 7h pile mana se, téléphone ka alarme sonner. Nka ni 7h pile ma se, téléphone kana foyi kɛ a ka to ten. O kɔrɔ ye mun ye? 7h pile seli o ye condition dɔ de ye, téléphone de b'a lajɛ sisan nɔ. Est-ce que 7h sera wa walima 7h ma se? Ni 7h sera, o kɔrɔ i condition min posé n'o ye 7h ye, o condition vérifié la, alors o yɔrɔnin na alarme bɛ commencer ka sonner. Nka ni 7h ma se, téléphone bɛ to ten a tɛ foyi kɛ. Donc an ye téléphone régleli min kɛ k'a bila 7h la, o de ye an ka condition ye walasa alarme ka sonner. N ye ni misali min di aw ma, an k'a lajɛ sisan nɔ algorithme kɔnɔ a bɛ tɛmɛ cogo di. N'i ye instruction conditionnelle sɛbɛn algorithme la, i bɛna condition min don algorithme b'o ta k'o lajɛ. O lajɛli an k'o ma ko test. A b'a lajɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ don walima ni nkalon don. Donc ni tiɲɛ don a bɛ suite d'instruction fɔlɔ exécuter. Nka ni nkalon don a bɛ suite d'instruction filanan exécuter. An b'an banba sisan nɔ an ye misali fɔlɔ min di aw ma yan'an ka nin jan yira aw la. Condition min posé la o ye k'a fɔ de ni 7h pile sera, alors alarme ka sonner. Nka ni 7h ma se, alarme kana sonner. Alarme sonneli o ye an ka suite d'instruction 1. Nka alarme kana sonner o ye an ka suite d'instruction 2. An kɛlen k'o ka instruction conditionnelle expliquer fɛn min don, an k'a lajɛ sisan nɔ algorithme kɔnɔna la a bɛ sɛbɛn cogo di. N'an bɛ fɛ ka instruction conditionnelle sɛbɛn, ale kɛli man gɛlɛn. Ligne fɔlɔ kan an b'a sɛbɛn ko si. N'an ye si kɛ, an b'an ka condition poser. Condition poselen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a sɛbɛn ko alors. O ligne tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka instruction 1 walima an ka suite d'instruction an b'olu don. N'an tilal'o la an bɛna sɛbɛn ko sinon. Sinon kɔnɔna la an bɛna an ka instruction 2 walima an ka suite d'instruction 2 fana sɛbɛn yen nɔ. N'an tilal'o la an bɛ sɔrɔ k'a sɛbɛn ko fin si. Fin si de b'a yira algorithme la k'a fɔ nin ye an ka instruction conditionnelle banyɔrɔ ye. Sisan an ka na exemple kelen sɛbɛn algorithme la ni instruction conditionnelle ye. Hakilina jiginna n'i bɛ fɛ ka algorithme o algorithme sɛbɛn i bɛ fɔlɔ k'a sɛbɛn fɔlɔ ko algorithme i bɛ sɔrɔ k'i ka algorithme tɔgɔ sɛbɛn. Donc ne bɛ n'a sɛbɛn ko algorithme ka sɔrɔ ka n ka algorithme tɔgɔ sɛbɛn. N bɛna tɔgɔ min di n ka algorithme ma o tɔgɔ ye ko dire l'air. Ale a bɛna ɲini utilisateur fɛ de R min bɛ yen nɔ utilisateur k'o sɛbɛn sisan nɔ. Ni utilisateur ye R sɛbɛn a bɛna R in ta k'a lajɛ ka